الحمد لله رب العالمين خلق الخلق لعبادته وأمر بتوحيده وطاعته وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أكمل الخلق عبودية لله وأعظمهم خشية له دعا إلى الله وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتفكروا لماذا خلقتم وبماذا أمرتم. قال الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تبارك وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. والعبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة، وهي بهذا التعريف تشمل كل ما يصدر من الإنسان من الأعمال القلبية والبدنية والمالية المشروعة. أما على فوكاتنك ولمن كعلى بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. أما على فوكاتنك ولمن كالله تعالى بركة تنوب عليه دافع بلا ممثل دافع بتكيدو. الله تعالى مي دافع لا لعبادته أبطل كما وأمر بتوحيده وطاعته. نيغا يامرو كنا كلبان يلي كيامرو كني أكمكم أكيامرو كون لبتولي عليه يامرو ك naka kilibandiye ati jenaye fui kafara aka aye chide unchi ni oye fuka se chide ngeme sabani koma akwala kira ka chide yama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. ما تشيدن شيكا كون ايه فوا وايو جي او تشيدنغا كا يامرو كا فوا كم غو يامرو كا كبارويا كم غو كبارويا أنه لا إله إلا أنا كا فو مسا ورا فويتي تيجي ورا فويتي على ورا فويتي فنا على كلي وبمنا وكا مباتو kuma kun fɔlɔ in hali kafiru b'o faamu tigi wɛrɛ tɛ ala kɔ
hakili be sombo ma ajala wala koyala onge nema tigi wara soro ala afara ko min dado aw tado de o be ke chien yoro jaku yala halli ma songa sabati ni ne o nga amasa ifradullah bil ibada ka allah ta'ala kiliya ni batoye chidin wo shiraw de no fe kele famba bo de no fe ya rabbi ala ko no ya an o ma bi sharia ala ka kilibandiyaka ka sharia ala kiraka chidiyaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam akmalul khalqi ubudiyatan lillah jon la dafali ala jonyana alay oge jon kaf samandiye be ala jonya indila mo kuma ni ka jonya sabatira alay kasi hakemina ikaf samandiye be sabati ala yoro kaso hakema opana ko ala kire kun dafambe jonya na kolonina yere majgila dalba masay katime dave beka emay qur'ane ko ala ma bay min bisala nyey inna akramakum inda allah atqakum wala tuddu min at-chasfa wa fura ala kira ko nu yufela foni ala kira nana sallallahu alaihi wasallam o do ala kira yikali akungalina ala la nedi bisala nyey katime aw beka woni de kulumbe ala katime beka mana kira min yana kibina kechugo were dokke yere min ce kayin katime ne taka wali yere bulu min ga chani tay ifilla de ifilla o ya adama kumai wala daw temena kay shin chama wana alakira sallallahu alaihi wasallam ka jonya kun dafa be alai hali alakira sallallahu alaihi wasallam ka fa ma abdullah alaka jonge kira majam ka chande kunga ka fa alakira ma abdullah ودك قد على كريه كتمات ربك وعلى كريه فصلى الله عليه وآله وسلم كتوم من قد عليه كتمات توكا كودي توم بي جونكا جونيا كي دمبك تا على كجونيا ما يكون عبد الله عبد الرحمن وناني وانو توم من بافوكي على كجونيا كو تو دك قد عليه كتمات توكا bara toy ngada alay chugumina ana bara be yon fede a wale ya fana kadi alay o chugoina no e jon ki yere don alaka jonye jon ki yere don alaka marafenye ka min ala tadabadama ka alaka ya markon labatu isi ko da majrabbela ite foye kani dishigoshi kana fo kunne kana yere sako ke farda kasori yere alaka jonya weli yere la o pana alakira sallallahu alaihi wasallam alim ya nga qudway wa alakira nga jonya dafa mbe katime dave betaka ami kishin ne machama ina alafa ala ko jidi aka ana somo ana ka sahaba ani ma sona ka tukano fe cenga fukata se du ko mele kelima o ko aye weli daka ngorobla نداء التقوى ألا يسرني ولتك اتقوا الله يسر علي تعالى ألم من سكرة ليل وتفكروا أكا كلي جغبو أكا تاشي لماذا خلقتم أدلل منغمد وبماذا أمرتم أن يأمرون بمنايا أدلل مجمعين غما ambia anya marumbe ni mungeli ko adama de kanga imiri nina kitashinda wallahi hal ni cidon humaci adama de haklima kodona ni iski ka adama de fle alay bunya kumununge adama de alay here kumununge ka lamini alay tamkinu chugomina fi hadhihi alhaya nyana mayina adama de kunganga miri afoni mbekera ne timfu kunvoi kenere la ya adama de hakima be kungango meri bana kwanga hakili jagabo an lala mungama amla me munaya
o nga ala ya neme antna makli jaga bola bli koy ala rabbina jabi fo ay anga nga kli jaga boninga anya marumbe ni oye anga do ambiya ku mengama ni nyene may la ni nyela tike nyene may ambla ku ya lammi ananya marulam mina opma atakli jaga bo jambo bli de ala rabbina jabi di ama ala kodi ako wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun majina na adama did la fuy kama fu kambatu ma uridu minhum min rizq na'lama garske yinu fe wama uridu an yut'imun na'lama yini kubina dumini fa mataw be fanga de yini wala saw kamara deungu balo o kamara deungu ferobo o kamara deunga udamu ku koloshi Allah ta'ala karli do kamara debbe ma magotu jofoila nga ay barka danyina aka jonfe o de to ko ala batu ana kuma jinene adama de la foy kama ko batu ayni ayen kala ya shin chama aya fasari nga fokum bala ibnu do nyefe insha Allah ta'ala aya flana ni qur'ana de dele kakala ibn shalaka ya murkan folo mimma wa ya labatu idi يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون ني الفاتحة كلام كسورة البقرة الدمنة ني يا كلا ابن سي يا مركم فلو مما علي ويلبلا ويلينا أكوكم مغو أما فهم من ويله يا أيها الناس مغو اعبدوا ربكم يا مبتو أمجمي الذي خلقكم ميادلا وسروا أندلين يرو وسر على بركة دلين أنفي أندلين من يكون ويا على فوكمبو ويا بركة دكمبو أنا ما دكانغا أيرس رولي ani Allahu ta'ala yi aka nyana munun di ama hakli makka nga ala barka da o ka jango ala sara wore mun laydu ta o barka da injula kwaya mabatu ala suralaka ala jumay ngodo alladhi khalaqakum min adla o tafla yo yekelende walladhina min qablikum aw damatade mando ngona awye ayulu bedla ayo wala imbatu la'allakum tattaqun mungoswana siraye mungoswana kishi akan yangatama we aya flanai aya sabana alako wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din akone mu yamar ni dore ko kitabu dunyo fle kuma yelema minani ye gwanga kumungo yokatimi fieni vanyire ni ndomo akone mani jifu ye ne mu bla dore la koy mu yamar ni foye illa liya'budu allaha fuka ala batu mukhlisina lahu ad-din ukadina khalasi alay hunafa au kakema kungilwi ukunyeshi ala ko gere ma tauhidu binaidi يا إبراهيم من مجمع القرآن كنا فكوا حنيفا مسلما كو إبراهيم دكني ما كنجلندو ما منات لمبة على كو غرغركا أما على كو نفهم ورنيا ميونا على كو تسوما ده نو كنا دو ده نيه في منيالا وتا دوي ده إيمان فهم ور فين نو كنا هانو ما بدي ده أي o dona na de o biyala de fa islam e jembe ka temuka akhlasi be ka temuka ko ambe bato de khalasi alai kan yeshi ala ko gore ma an gana fa ambe ala ko ni ko raw nyamiyona ala ka kilibandi ya duskuna siri an gana fo ko ambo ni ko raw faranyonga utika faranyonga utika tani yoy hunafa ukutle ala kuma ku jinge ka bo feto bema
ibrahima manguturano de ala ka cidin demenu manguturano de ala jonman demenu manguturano de ngawo nga fla bebe nyenyonve iben na iben yarala sala fla tama ba to walidu de ya rabbi ala kan zabati ala kan jidi liman yala wa yuqimu as-salah ukasilijo wa yu'tu az-zakah ukajagadi وذلك دين القيمة ودي الدين السمديالي على ما قبل مينا وسيزان زاني آية نونغونو أن على بطو كوكما دي ما آية سبب بكونو أمنا ينغالي كيسا وكان على بطو دي جمعي دون بو يتعريف الدفو في العبادة وكنا فرع العبادة على بطو اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه كو تغددو نيكو على العبادة ودكرو ني على بتو كو تغدو تغمي ناب كفوليك في بلا فين نو كدي علي ni Allah ta'ala jebe soro ni okeli ko ala bato kambo bede ma ko bede toy ko ala bato min al a'mali kabni barawla wal yaw wal aqwali ani pmakan yakli tonna de hal ni ta arabu kando ni ni ngara ko ala bato men ya koro de ni ko fon feno kadi alay ani ni ala jebe soro ni oyi kuma kauna ani wale yaula ala bato di koroywe opmana ay min faraka ko az-zahira wal batina akena kanda ana sogonata kadaka bara do bi kenama ga bara do bi olu be keni duskunde o duskun ka barawi olu be konnana o don bawde ko saw ko ya بهذا التعريف نين قري من فولي في العلبة كو قري دي أقري كو فون فمي بو عدم ديرو من الأعمال القلبية دسكونا بارولا والبدنية أني فرقلوك بارولا والمالية أني نفلولا بارولا المشروعة منو شرع سومبي ميما دي انا كو فرقوا انا دي فيون كابي على بتوي نلوما دوكان نتا جرم بارو جتي كفراك كويا بهذا التعريف نيني نكرفو تشوي على بتوسا تشمل كل ما يصدر من الانسان فنو بو عدم ديرو من الاعمال بارولا القلبيه منو بكني دسكوني ikomi ala kilibandi yali ikomi ka hayra kanuni mgowi komi ki duskun saniya ka nyeshi islam yoma ka hasidiya dablaka ala te femunu fe jon duskuna ki duskun saniya ka boma femunu ngadi alay ni jon kango miri ni duskun o fem miri ikomi ala kusma na nywana ko bana ko bara munu mbikeni duskun bara munu mbikeni farkule bara munu mbikeni na fulula ikomi jagana nywana sadakati bona nywana المشروع شريعة إبارة من بلاسينغا شريعة بسون بارة من الأعمال المشروعة وكري شريعة سون بعمى كفكوني إبارة إيه على بجنا كلي أكرا واجبي دوسو أكرا أكنوم بسو أكرا أكرا كسنة دوسو إمبدي بدو مشروعة كنا كورا شريعة كون بسو عما كفكوني ولين ka bejete baran mon fe bejete sharia kono ko fe o don baw ko la sa amena shikma ire ni mayoroma ko hali an alla dala barak hatta al aadat تتحول إلى عبادات إذا قارنتها نية صالحة ko hali an Allah da labaro adama de rekam magunye baro
adama de retenye ko munun keli ko halni kafiri ko ngawna tabbe olu bebsiga yele maka ki alabato wi ni ngania nyuma mfaralaka ni ye ngania nyuma ta akella o bara yele maka bolla da gwanzala ka yele maka ki alabato wi donge anga la dala baro adama de retenye femnun ko ni ye ngania nyuma nda o fiongella walman ye bato nganiata o dawketo o koyimbe yele makka ka albatoi mana o quraydi naye bato fam ka bato ta'rifu fam ka ngania famu barala fute ka nga barawla ambe tunodo sura nga bara bela ambe sarado sura nga bara bela anga nyina maya bara mumini ka bara be bi yele mabulu ka ke bara nyong quraydi abbe ke baraji la baraw لا يفهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. حالبي أنا سيجا جيدك من فهم يلا نقول لا دل بارم مثلا سنوكو يا دم دي لا دي لا دو أنا ما دي بسنوكو سيجا بان سنوكو ماو قال كافرو تسنوكو سنوكو bastala ni dugu jara hali ye kafiri o ti baliki ga nasongo bokoy kafiru bu ka nasongo bo o bi fini tike umsowla o bi fini tike udewna ni maye juru duila ni yella dire na sara kuma sara ba sara o te foli koyo yela du tamaye ba dafa an adamadiya ladala kodo be olu be tate we an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali ni tɛ silamɛ i b'o ko la adamadiya mɔgɔɲɛ kow ye ko olu bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ alabato ye ni ŋaniya ɲuman tugura a nɔfɛ kitabutigi ko a ko misaliya la ni maa min ko nanganda ka dɔ suna walasa n b'a fɛ ka sun sini nanganda joona n b'a fɛ ka sun sini ni ala sɔnna a ma k'i ka o sunɔgɔ in bɛ yɛlɛma ka kɛ alabato ye ni maa min ko na n ka n da joona walasa n ka se ka wuli ka nafila dɔ seli sufɛ nafila ma daminɛ fɔlɔ dɛ sunɔgɔ in de yɛlɛmana ka kɛ alabato ye ni maa min ko sɔgɔma i ye ŋaniya ta i bɛna nasɔngɔ min di muso ma i yɛrɛ ka denbaya n'i ye baraji jigiya o la ka ala diɲɛ ɲini n'a dili i bɛ baraji sɔrɔ a la ka sɔrɔ nasɔngɔ dili tun ye ma adamadenya farida ye o hali ni ala ko farida tɛ n'i ma nasɔngɔ di n'i nana i bɛ kini dun nka i bɛ ŋaniya ɲuman min ta n bɛ ala diɲɛ ɲini ka n ka denbaya dumuni ala diɲɛ ɲini kama i b'o ŋaniya min ta k'a di k'a bɛ yɛlɛma ka kɛ alabato ye nasɔngɔ di bɛ yɛlɛma ka kɛ alabato ye adamaden bɛ baara fɛn o fɛn kɛ k'i ka ŋaniya dɔ t'a la ala ka yamaruw labatoli walima ala diɲɛ ɲinini min ye foroba ŋaniya ye n'o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye ala diɲɛ ɲini n'a ye n'o kɛra baara in bɛ yɛlɛma ka k'i bolo alabato ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ barajila baara ye nin kuma nin tɛ kɛ k'a fɔ ten dɛ an bɛna na hadisa dɔ fɔ o bɛna kuma in sɔn ji la o bɛna kɛ istidlali ye o bɛna kɛ seereya ye nin kuma ninnu alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ye baraji fɔ baaraw la min tɛ nin si yɛrɛ ye fo bɛɛ kabakoyara u kabakoyara f'u ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wa alihi wasallam baraji bɛ adamaden ka baara caman na dɛ nka ŋaniya i bɛna miiriya min ta baara kɛtɔ i bɛ ŋaniya min ta baara kɛtɔ o de bɛna baara tahwilu
k'a tahwilu k'a transférer k'a bayɛlɛma i mago ɲɛ baara kun do ten dɔrɔn nka a bɛna bɔ o la baraji bɛna sɔrɔ a kɛlɛ la wa o baraji ɲini yɛrɛ bɛna kɛ e dɛmɛna ye ka baara in kɛli nɔgɔya i bolo n tɛ Alakira delila ka kuma in fɔ sallallahu alaihi wasallam a ye dirhamu don yɔrɔw fɔ min kɛ a y'u fɔ k'u fɔ a ko i bɛ min don i ka denbaya la k'o de baraji ka bon n'a bɛɛ ye ko adamaden bɛ sara hali i bɛ dumuni min di muso ma k'i bɛ sara a la Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam nka dɔnnibaw bɛ kuma ninnu sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ bɛ segin ka na dusukun de la a bɛɛ bɛ segin ka na ŋaniya de la innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa mathalan maa min wulila sisan a y'a ŋaniya ne filɛ ka nasɔngɔ kɛmɛ damadɔ min bɔ wali n filɛ ka 1000 min bɔ n filɛ ka 2000 min bɔ n filɛ ka 3000 min bɔ bɛɛ n'i ka nasɔngɔ jate da don n bɛna di n ka denbaya ma ala diɲɛ ɲini de kama ka denmisɛn ninnu dumuni maa o maa bɛ dumuni k'a la n b'a kɛ baraji ɲini kama i y'o ganiya min ta ala diɲɛ ɲini kama yali o ni maa min n'a a yɛrɛ kɔnɔ vraiment nin nasɔngɔ ko ye maa tɔɔrɔ ale y'o de miiri a ta bilatɔ tabali kan a ta ditɔ n'o vraiment a ye mɔgɔ tɔɔrɔ quoi diɲɛ don o don nasɔngɔ ko ale yɛrɛ dusu kasilen y'o de miiri f'a b'a di n'a numan bolo y'a muso ma dɔrɔn k'i kɔ don nin fila ŋaniya ye kelen nin baara fila ye kelen ala yɔrɔ wa jɔnni ta ka nɔgɔ a ma min ye baraji jigiya ta la baraji ŋaniya in b'o tigi dɛmɛ a ta la wa a bɛ baraji sɔrɔ fana maa minnu bɛ i ka du kɔnɔ seli sera i k'i bɛ fini tigɛ a bɛɛ la n yɛrɛ den waliden minnu bɛ yan lamɔden bɛna fini tigɛ a bɛɛ la minnu fɛɛrɛ bɔ e ala diɲɛ ɲinini kama ɲumanya ka di e ala ye ani maa min a denw ka fini bɛɛ san ka ban tuma min na a muso y'a hakili jigin karisa dun a y'a miiri a kɔnɔ n'i ma fɛn san ye sisan n ye dɔ san n denw ye mɔgɔ bɛ na n tɔgɔ tiɲɛ ale y'a o de miiri ka sɔrɔ k'a kɛ o ni dɔ in ta ye kelen ye wa ko dɔnnibaw o de y'a to dɔnnibaw ko Alakira ka hadisa in ko dɔw ko diinɛ tilancɛ de b'a kɔnɔ innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa o de y'a to kuma dɔnnaw ko ten ko kuma dɔw la dirhamu kelen bɛ dirhamu 1000 dan a b'a dan ni mun ye ŋaniya baaraw ŋaniyaw tɛ kelen ye ŋaniyaw de bɛ jɔnw ka baara tɛmɛ ɲɔgɔn kan i jan dɔw la dɛ ŋaniya ɲuman min n'o bɛ tugu baara nɔfɛ o de bɛ jɔnw ka baara tɛmɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ baara in bɛɛ ye qualité kelen ye walima a bɛɛ ye quantité kelen ye e arakan hakɛ min seli ni yɛrɛ o de seli ŋaniya ta seli ni ŋaniya min ye e ta ma seli n'o ye nafolo hakɛ min nafakati ni yɛrɛ o de nafakati ŋaniya ta di ni ŋaniya min ye e ta ma di n'o ye e ma Alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ye maa saba min fɔ ko kulu torila ka b'u da la u ma ala deli ni baara ninnu ye fa hasu u ye baara kɛra ni ŋaniya min ye ko ala n'a sɔrɔ ne ye nin kɛ e ala jati kama fana o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye u kelen kelen fɛn o fɛn ye baara in kɛ don min na u y'a kɛ ala jati diɲɛ ɲinini de kama u ma foyi wɛrɛ ɲini n'a ye o de y'a to hali ala ko baara minnu bɛ yen ni ala ye nafa wɛrɛw f'u la mathalan k'a fɔ nin baara ɲuman in bɛ nin nafa in se maa ma diɲɛ kɔnɔ a bɛ nin ko o bɛɛ la i ka tila ka ala diɲɛ ɲinini fara o baara ɲuman in kan k'a fɔ ne bɛ ala diɲɛ de ɲini n'a kɛli ye ko o de b'a bonya ka taa fɛ o t'a to i ka jɛ a nafa in na dɛ mathalan n'a fɔra ko saraka tɛ bɔ ko a bɛ dɔ fara maa ka nafolo kan a bɛ nafolo jidi wali si tugu bɛ dɔ fara si kan a bɛ nafolo jidi kuma bɛɛ kana miiri dɔrɔn na n ka dɔ di walasa n si ka caya wala la ala diɲɛ ɲini n'i ka sadaka ti ye i bɛ ala diɲɛ sɔrɔ i sara bɛ bonya ala ye nafa dɔn in min fana fɔ i ti jɛ o la koyi o de y'a to dɔnnibaa dɔw b'a fɔ ko ka ŋaniya ɲuman caya baara ɲuman kelen na yɛrɛ walasa i ka sara caman sɔrɔ k'i b'a bɛɛ sara sɔrɔ ɔnkɛ ala k'an jidi ŋaniya ɲuman na ala k'an jidi ikhlasu la nin kuma in dɔnnibaw ye kuma wɛrɛ fɔ yan an bɛ Alakira ka hadisa far'o kan k'o kɛ ka kuma in datugu sallallahu alaihi wa alihi wasallam dɔnnibaw k'u ka misali fana na o ko maa min bɛna gɛrɛ a muso la o kuma ninnu an b'o fɔ o cogo la ten i k'o faamu o cogo la ko
ma min bi ayre kun kayre tanga kabo haramuma kuna ya keni unganiye abu baraji soro aka o kafo nyoyina na ya keni kayre kun tanga kabo haramuma ka muso tanga kabo haramuma kuna gerela amsola ni unganiye ko abu baraji soro o don bo wini fo nga alkirere mun fo o koyna sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko dono alkirere baraji ko fo mige ko wa fi bud'i ahdikum sadaqa hala dola kile nga gereli afuruyona ko sadakati bola alkirere ni fo domina ube kaba ko yara ko ya rasulullah ya alakaci de أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر أكو عندنا كلام منا أيرن نجمع كتلك براجي سرولا ما ينفهم ده كبا كويرا على كركلي كان صلى الله عليه وسلم كفر جرنيويا كسرابولا أكو عندنا كلام منا أيرن نجمع كتلك سركتلك كايولا وعليكم صلى الله عليه وآله وسلم أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليك وزر وجابكم بيبونو كراكو يالي ناكو نجي مبشي حرام سركة ناكو مباركة تاكنا ما كان نجي مبشي حرام سركة كو يالي جرموك دكاكو ناولا جرموتي كاكوا أم بيبو جابي دون أبجر مسرولا وعليك صلى الله عليه وسلم فكذلك إذا وضعها في الحلال يكون له أجر رواه مسلم كو نايا بلا حلال سرف ناجر لا أفريونا ولا سكاير كنت تنكبو حرام كافريون تنكبو حرام له أجر وسربا يولا هذا جوما دما أدم ديكون بجوما دما دمير أمبا أميري juguma de kanga saranga here bemmina walma toro la baraw dama de baraji bolu dama de la dama de bisenga baram la hali baramun kadi yere ni komi fenga di fen o do ni yo keni ngani nyumay e baraji sorala o ngani yoroy yaro ni kuma nunu yere foli a chugo yere la o kagele nga haklima ba fam baliku ba fam ni yoro ina ya be tarkizu ke yoro minka no e furunyo nga gere yona mi nyaale krefle ka fa sallallahu alayhi wasallam ko baraji bala janguna e ni ngani nununta no e ka nyongi shi haramuma o mana bo che fafe o mana bo mso fafe o ko abo sarasoro kasoro ko inkeli kadi aweruwe awa naye ninda kaunga waqi ufle msoka shakwa chara de msoka shakwa chara israeli o mso juljul be furlabi na shakwala amana na makroba kunda amana na karamugo kunda awa abe kalu flabo abe kalu sababo ngon be sokono foite nache hakilima bo to famu ye msoko ngame foite ninjeche abiddo chugo ma boboti mamunu gembe ka walde unta ku bla sono ku ke ko me bagan ay rubbi yala ko me wulu ba fode ko ikana ni kuma fota ki ka foni noya ko noya jumi menna kam sofru kana bla sono e de bi yala ko me zo ite do sono ni shu 2 heures 3 heures 4 heures te do kalo saba kalo nani kalo duru foitu no musouche parce que kiraka ni kuma imbajira sallallahu alaihi wasallam hali mogob sika ni waleya barajini kama imso ka barajini ka ke sadakati ka nyichi imsoma hallo ya sura ko bate ere nga chebe bi tlo do mi ngoro dono ko ala kira ko ni imso wele na maso mana meleke obi shika danga abe yana ko meleke ka danga fangile mado akla ke tsika danga etanyira ka dugu danga
ما بمسوفر على كلا ميرة فمسوفر كونا وهي حرام توليني فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج كم سفر دي بعد ما دي يشولي كبو حرام فلما أبين يمنا تنغا كبو حرام ما أمو فلاشين إيه سفر كون يرا لوا جدو بلا ما ومسفر كون يمونيه نوي مين فروكا بلا سوغنا وبولو ويرتم مسو يبلي والله نمنا دوتكي كيالا كوكما مانا نفوني نتعفى متوشلا وكما دولا ادو بي هالي دو تشسرين بي درس لموني محاضره يرلتوني على كوبالا nga umso la fiende وبولو de ni mbundaina parce que andamante kam so mara file dore na songo di en warda ma fini tigala mininga nga e yere kunti yenyena ebe fen wore to fen fo mini ere tekelen hey ya soro bebe musobolo koy wallahi nabi ni kuma info kutuba la mba kutuba fo mba fo ni ladamudi ete minga nga fie ne odon akanga fo chugo mina ne sola kabe parce que wajuli la me roka chan ata roka chan oda to amba man nun dabirita ebe wole nye ela tu nimbabolo ha ali ti kalote mene nyaka moto fale ali kalote mene nyaka mobili fale ya warti la moko kuma ambe fe bedama hali silla ajininga plus de 500,000 francs yemi ndo akelena e 500,000 dom sola ko par ko sigi sogono e o kelen sigi be sogono e mi atoye di 25,000 do atala ka seli ka amso kerefe o mso la fiante ka tebe mso ga warde kembe mso uche o sono utsega fo ifo femi ndo hala alla kalilika gele mso siga tani fo abay madowla atiga ta fo afai halni wele kera kaski ni problem be furmunu ngono afoka ko ba soro mso ko bi dimite o ho fo iten nache ama wotena atembuya nga ko ere nima yoro e mi o endede furu gere nyoyen o de tesenable o bala mso chaman tiku fana tabala ba munu ndo mso chaman furu le do boala kabla krefe hey kabibi mso tafla sabanani ire chuya laje na nyechitiye ka dabla ngakana ke ko nuna dode taka dobla krefe o be sokona ere nin toyo ni miseni nunu ami jon numun na de ni nebe ke adama de do halaki were ta du ye minge a photo fliende du e kon haklat gembe ko melekete danga nga imso bi shiki danga ma toyo ne dunga dugaw ala kira ko hijabu to ni ala che imso bi sra ala nyew imso ti sra ala nyew ni imso abandone ki imso fli sogono yi mago tala be yala be wulu yala kenema imso ka danga bi mine ima ati me e bolo bina ba e ka bara bi che bi halaki kike ye ko flay abi mine de kira ko ma to ne ka dugo ko obi mine de ko hijabu foito ni alaki ngaw hakilla bi tigede kwa fora ko meleke o de muso danga ko ni muso mason nga che ko ni che we masake ni minga do yo bo ke walduna ama slama ya famde toyoni fui manjugu kateme sigi yon donyoka ma sigi yon shi gerendi la kateme imsoka anga njando nade in kon num fleka de manal labo jango senimbe maomai anveya yara folom so be girinde se tigi baw na folo tigi baw numbe to bo jamana woni fewna obuga ke wiya saw buga ke wiya dondoni okay parce que abu mo ko akila ko warde ba benyana bo ngaw nana yi ja war siga adama de jorofa war siga adama de baraka de donge war siga adama de baraka war siga adama de jorofa folo bek mi giri o ma façon de parce que en fait akera sinimbe mawmai ote adama de tema nam so cheble illa man rahimallah fo alay ma kelengeli munu hine ni dine ni limaniye ne tawlu kon mbulo nakadieta minan doy shinisa
fanda de kera sa de biere majiga muso ye o de bu kota muso ne te doni be ma bolo o koni te duman foi fa muso ye o chama muso te here foida muso mana ta so chugo somo kame itisi ka furula olu ba fati parce que olu nyete dore la buranfo war nuni lahiya nuni bonya munun bi na sokono olu kon nyebo damadila nini furu sarasiza o yo bejole ma ni nana chugo ni nyeji mana hey de o itisi ka furula ko abete ta idem sota de beta okay abete ta ne angana nyon nigede wa fedo be ate marché de anga kon nundo laje na do be dila chugo mina kapsa kateme société kata sigi jeneyani mana ko kade parce que ni ngon nungwana msobe na afoka be boda do nyina ere kuma dowla o boda teke herede mana ambe wele min bla ay to anga sira lañi ala kira ko baraji bala sallallahu alaihi wa alihi wasallam o koray ko hali ebse ki yere forcé imso mako dilali kama muso yere fana bsika yere forcé acce mako dilali kama wala saka baraji soro kada ka ala kira ko baraji bala sallallahu alaihi wasallam nga onda te baraji da onda mire ka kan o de masro mire ka kan kana na walde dro kana bla sonoti asiga foifo o che chamambe yala la wulu yala kenama no sigara halam soka telephone na dungodo ba fa ko jinwulla na sigara hal doni amam so mine kola da ka siga dama ça fait sharia bolo wulimbe ka boye ka bolo dabidi me muso de dara wala taqrabu zina chani muso be dama ka kawlaw chani muso ka haddu be kile jenelaw ubeka kungo ka kan jenelaw islamaya ka sharia hal no yasura adamadiya tabiya ba to amba muso ka lebu buyan ka teme cheta ka ite jenaya madaga mashi madaga cheya madaga muso mashi yem so furu tala mam so furu tala furu la chema tala ma furu chema tala ala kirama rukhsa foidi ka fa koni ma bani njugula ko na jena yake ko fendala o ti o yani ka kuma datu o fana te gadda luyem so bolo ka jena yake de ni che kerate kwati bo njugula ibse ka furu sayini kana sira wore bode ni ibse ka boni kuma nye kenema kodono ko kumana parce que ambe kodo ke malo ko ya ko tsika fo fiewire nasira ke dola akanga fode akanga fo nyeka yinana ni nyema sorala awa nyeka yina furukula note o yina kuyi sunna kunte kibina dumini dama na kunte bina jidama annana ne de ka jega ski ne ti ye apmana msob sika yretade mana o fana sira ubi abisega bo furu ina chukomina akanna tasra wore mine kadaka chebe muso furu kaire tanga ka bo haramu dima muso rebe furu chema adambe ka koloshi akakishi ka bo haramma anatala kana srata sra mina furu kunche furu bin nafami nye otna na surala ble apana nyeka ino kula yana kata roja ate ni shakwai akacha muso fe bide akacha muso fe o chaya dai wa muso chaman tuku taka jugwa be o chaman dai mago foi tala na kadi ye chugo chugo akete me do dendro ko black refe do ta da lui ko akorome mangoraya do tay ko ka kanu dogoran sukuna o che don nana kana fa umaru kare ba fika muso furusa umar ko mun ka kanu rede tale labli ka kanu dogoran umar ko golobi de ko kuma fo ni du ma sigi dore ka kanu ko ne ko adamadiya be mini mo bini lagoshi ni kuma ka mun yo nyesra be mini horo ya be mini akakla ko kanu be de beto senatia bife inde ko te ko be damne na wa ala adama de reka fensan daw ibe fen fedo soro kuma do la yere bulu ayi ni fuiti ga jene ka temeninga no tinga telephone shima de ga jene ka temeninga yi ma de soni abekete igoroblia
ko da to ala ya fladifo waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma adam ne yonganu beyu nga hallo boray te hinana mamunu be ya walde umblati ku kanu dogoyara ulu duskuna wakke ku yere te fiyewi ko fom soyi nere ma don adama de mi ansorob ere kim so si ka fo yi dala vraiment ko kanu dogoyare duskuna ke e to faible e o tara sawo o tore kuna sawo ya joginde ere eta e fe kuma chama voni ka korode mo bodi ke sabum so sigi ko vraiment alere bolo de dine mo ya nya sigi nye chien fo e hakila ko chien be de befo chien beti fo ko yi nta fe ki neni ni yoro ina nga ni tekke ko ya barate adama de ti chien be fo chien do bu bo tu ikono ibi sana ikono imso akila ki akokadie kateme beka kasoro akanu fiele du diskuno mais nemo fo ale to dom ale disku kono ko ke adama de halaladi innahu alimun bi dhati as-sudur ni ala yerete jon diskuna ko fodi yere abo kajira mamina oda to munafiku ku islam we kulu e mu'minu we ama don fo ala kere ka wayu jigi ka fo ala kere yete mashi kunta don je wati la ko dia na kanu dogayara eto marewa itaka hake damawa akanu tuna atsega tlaka dawa efemi akunnana etara tatuma mi yara kanu kumbi yoro o na doborala amarake la dona faraka wana bade be kakkanu adama de halli man yabi jida bin nagashi jango kanu kuma do adama de be ko goyeyi halan yede dama ni yonce halan ce dama mabu kudo kila iba karsawa nya haramu karsawa fuka tanzandi ke nyonga mai ngo makili mbina nyuma ya bado ki binyine temene ko pew abeke ko mika kunu otikia ngoda to qur'an ayan nana ko absiga muso do kon o ba sura alai hera chama ke muso ina ita kalama o dobse yake abina dimbar kama do wuluyi ado rebse yake atuna din wuluyi koy ngani nebina e korole desele ladu ibe munyuku ma kala donno fe o ba soro e kabi mana bana o taraso ya to kalama wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun nyon jigi tu yere de beke ka taka bo adama diana mo we miri bidron comme ansla melama de beke ka nazara ko hakilata o jumenye ikika plaisir ke dron min gadiye ni de kadne bi mboke ni ngwera yen bi mbo la parce que warbe huna efle ni war kundi kuna itake o fa e fandani kule jumenye na ka ba msola te ka ko gwera ngo se tiku de bake munum psika shinimbe ka dobla nona ngolu de ba foka taya o chere aya laje a 99% be mim se ka dobla nona shini o de ba foka nige borala wal ma chama me minguna nga fandana musoni ngele o kasingo o labla te ko nige borala e de la ko uye muso di do ma ya ko ku tafe o kera ba ko ya do kenan nyena uye so fani ba so mo we muso yini ka dama ko la dala muso akwa tafe kwa lere di tifeka yi uyu bla sokile ngono yi kwa tafe ukilala ka de soro yi nyamo ko dende de ita marayewa itina na kafe wa ede mafruwa o ateni ngonnu njugu ya don foni ni njuru sarali na damne adem so wla kuma mina o dode ibina don ki kunye ko juguke fakama tadinu tudan wallahi juru sarai mamunun filo benin konnu nge biuti sika era don to do hali dine mo do hakilla wa kuno ko mso fursate bashi ko istibdalu fora no na nige borila ika blaw kapsa ika tonyo be ika mara kana nige bo injira law fana kapsa ika blaide wa epsiko ke ni ka cheye ni alaka deme opsika ke psika mso mara ikuna an nige tela blide nga ibaka haket dafa ibe ko be ka ya ire to don fa sebe alai alabina ni yelemaye ngama munu be ka kebe ni dine toy am koy may alkira sallallahu alaihi wasallam as-salaf as-salih ala jun man temeni amaye olula wa horonate furu bisri domina tisri ninga habisri furu tutu de ka akadi bi halna ko yari amara nama fa furu say haramu de nga
ate ita ye horon ni masebe ka furusa la ko doron anige borana nyabla eni ni nchaka jugunde e dogom so mena na isoro so dungodo kwa chego kwa blala iko kiye mungala ko foi chere wella kwa mungila ma foi kena mundo anige borana de ayre ka ay kuma la jege ha idimso tale kone fla sabaka chelala onane isigile soro dondo ko chego go furusara iko mungera ina kelela kwa makele ndoni ina fa na bakela ay foi make ye chere wele kwa kira ko foi make am furu dun za ku yejme na nige tenade nige borana ko kanu fiara ndisukun o no damne na addim sow la domina no damne na adrom sow la domina o do abina ka barat noy mana nga sabali ko beti ka adama de sagoy de wala ba adama de la jarabiki laje abi la jarabiki laje o da to yani furuka ke avo tam sofle alaje abi beymawa ke sharia ali sharia bi femunum bali wal mso yella awo besra dele wala sa kabi kele ika anyebe donka soroka doala ikan na walde jigitke ake ko inga jugum soma kasi hake mina cheta tetengoy eta edronya blati yin dota eta rani furuka na ka koroka ba kona ya kele fla ka soroka ala bla kwa nige borela walma bebora kalama kwa furla shukoni duguye cha furu sara mumina fo ala kuma chama mobis nyugum so furu sale de la ka fo kwa ba ati furunye aduna dola borula aduna doere la borula kana ka furu keli no ya mbuluti ka dabla li no ya mbuluti ambo minani islam ya tede horo ya tede andambe tede imso mara ikasra ala ye imso la ikise koke ni kumai ni akuma nyeblai ni ala sonama akuma to be nyefe ente shakwa chaara de na kiraun da klame ko kembe nyefoli gwanzai na waliyan nana hina yare da bike ka doya ka ba adama duna nyon hina mine nyon jigi tugo bike ka doya mo folo anga folo mo kuma furu do ke ya jigi tugo de kama akla ko koroke muso segi mina kumba anga ladala akla ko abila ma akla munum be folo akunte tegui folo ado ba soro ere bina koroke muso minta itata muso ko fui kama mado la shire ni etaka kan wala ka koroye walma ay de sura ka ta dindan koy nga ni nganna ta ke ma fululi afuru bi siri do ke ma wala sa ka to du konoy akumi kewde kama koroke be saka muso bal kulama to aka koro do ke mi walma ani do ke mi nga ka flala ni ata akufu itai nga kumba tamu ngama ka jigisi Allah da kumba bode ka anvea nganda bila mama nga bian won wo minga dan indro ndine ka plaisir non vraiment non nyere di nita affaibli ko ngo kira ko mi ba fuku adama dia di taraka bwana ko e ma bitiga ma siki ka fi fa idala ko eta affaibli na imso yo fiegu ni mso eknya wele ga sigi chena karsa ere de kuma nebli labla kuma amina kutuba dam ne ka sa ko danga ko mso na fursa ina chef wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.